Keleya jatini no konoko. Allah. Emu negar. Kaya. Ika jakra churi banate lare. Kana kuma sa kana kuma tugon ko. Ambe. Oui. Bonjour, Anne-Clé. Ça va? Oui. Alors, oui, ça va, alhamdoulilah. Ah, tu vois, tiens. Mais ne m'en carrément pas les tuer. Ah bon? Anne-Clé. Ça va. Oui, ça va. C'est. Ah bon? Oui. Quel que m'a convenu là? Oui, effectivement. T'as oublié tout. Typhon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présente Keleya. Amenyo fe sunitile utafara amenyo fe kana jamfa bimote monyele fe umanie ubila tinya bimote monyele fe umanie ubiduya fe molo bimoya kamasila Molo, bi mo maninde angan kolosi. Wari tene febi, deningane jamfa. Sanu tene febi, deningane jamfa. Kabine ka wari sorobi, deni me bolilanko. Kabine ka togo sorobi, deni me bolilanko. Bideli kana togo che. Typhon. Ça va? Oui, alhamdoulilah. Ah, tu es ce qui va venir. Il est arrivé pour nous faire ma photo. Mais c'est un propos de quoi? Il est un projet pour il m'a fait un financement sur la tour de cette photo là. Ah, oui, c'est vrai. Et là, il y a un moment où il y a un fond là, mais je sais pas. Typhon. Typhon, quand tu as mal, on regarde Typhon. Ah, ok. Typhon, c'est mon ami. Ah non, il fallait la dire si, Katoulou c'est mon qui. Mais Katoulou c'est mon premier fils là. Ah bon? Oui. Ça va? Ça va, alhamdoulilah, tu merci. Moi, allez, là, c'est tout. Il n'est pas bien scared comme il faut. Ah bon? C'est bien. Non, mais c'est ça, Typhon. Donc, on va regarder la série de l'homme. Alhamdoulilah. Là, c'est pas un souci. Yanni, Nata, ou bien je sais pas. Comme je suis bien toujours, je vais partir avec le là. Mais en même temps, comme on va cacher le document là-bas, il n'y a pas de souci. Je vais finir ça aujourd'hui. Ah non, ça me fera beaucoup plaisir, vraiment. Bon, il est Typhonnier. Il est Typhonnier. Il est mais je ne savais pas. Non, Katoulou, c'est mon ami. Ne pas non, je viens. Non, il faut nous recoder. Ah, donc il y a pour nous aller, c'est ça. Nade. Yeah, no, let's be fair. No, we forgot to go for me. Hi. I'm on Tula. I can't in your woman. No, we fair for me. Iki mamna kenino. Attends, il faut relier le chien pour les gens. Mais il fallait lui dire. Mais ça m'a surpris. Je ne savais pas. Tu sais, moi, je comme moi. Ouais, mais tu sais. Vraiment, à quel point il y a pas. C'est mon adapté. Donc, les référents, on va faire la RF.
Mais je ne savais pas que Kafou mon métier va vous. C'est pas grave. Nous, c'est ça qui faut. Comment arrêter à couper c'est ça vraiment. Mais les retiers de tout le monde pas. Donc n'a pas que mon monsieur donc moi je renonce. Ah, quel problème à nous on tient pas. D'ailleurs, il y a beaucoup dans la semaine. Merci. Voilà. Malu kweli. Beaucoup dans la semaine. C'est fini. Oh, jana tu meni ko bela jere. Ne kan de bedu ko na la fula. Non. E ko be se ka di ko banga ne kuna. Inde ma fungo. Non, t'es maman, il ne me fait Oh, ala ne che. Oh maman, voilà le problème est réglé. Même si vous me faites, on va que nous fait, c'est mon ami. Mabana. Para que nous le nous. On a fait comme on nous sourit, on nous connaît, c'est la côté la semaine. Donc merci. Maka era be mina la kana ti. Amina. Baba, toko nyako banya. Ya ko bale. Mais c'est même ça papa nya fena sa. Mais ça ne va faire un ya ko bale dia. C'est fini, c'est fini, c'est fini. Papa ni ngera ko bana be janere. Ole kama Ko kaja ngane ningan ke maswa. Papa ya baro ne kan. Ni ko ko jidai ni ne kire yo to ya pa. ngani ya majugu ala ka o ka ba de. Maru. Ye ngani ya Miami fodoro anga tola. La sona. Je nyonya kama na manya tifu mtoko ene ko. Tumma mina musoro kabili lawali. Wala tu ka ka. Sababu. Ne jera ko wala. Tu Oya ne bila la ko la. Baba be sebe la nyako be bani. Mais si la fille on ya ko da bla. Mais qu'est-ce que tu veux avoir quelque chose? Non, moi que les non ciel. Et bien il faut donc. Sita. Là, si elle est comme je suis frère. Là, si elle est comme que taw. Il peut toro mun dana bingo. Il te bu ne. Wallahi, wallahi. Ha? Ne ne be kuma fe. Ne ni ka musokoro ya ne be kuma fe ka dese. Be bani. Kili ala ko bani piu kana kira sona me fele bele dima kila be yoro to mene ko ni bisita kila no bani. Non, c'est la là. Ni sa ko ke be mama. Faut que il y a que wala dike. Mama sa ko ka do ka kola. Parce que vraiment il toro ko ni chero ka ba. De mo me wolo. Ne ni ke amena. Ani kote. Wallahi ko tene waraba ya ko shi tana kana dole ni cece pe no ko bani. Wo ba ala ko ka ba ko waraba ya te muso dafa. Ayi mama waraba ya wa no bani. Là ko a do ko falinga ba. Moi c'est comme la délai. Je vais regarder gens là que muso ko re. Non, le to ma photo. Ba na la ko la. Donc, c'est pas nous. Donc, comme les caractères. Amina Rabi. Voilà. Tifun. Oui. Ala ki fara ni ka muso kambe. Ami. Ala ki ni ka muso kambe. Ala ka sike nyuma ndoma. Ka kishi ni tangake. Kala ni nyuma pesa bati. Ala ndiri woni. Mama ndeni ko bale ya. Kaja kambara shira tinga ke di majala tike. Est-ce que on t'a bureau là rapidement fait ici? Non, mais gagner Tifun vraiment. Comme je dois faire deux. Il y a pas de problème. Donc voilà, bureau là, t'as copié signature. Mama ba be sira ba. Era done ko na. Ala ni jaranyere. Ni jaranyere da ka tai. Na kuyo ma. Ibe dumi vet me fe mo to Boneda, sari boneda. Eh mama ngan ken do bale sa. Boneda. O jo me fe Nebe ka fie. Nebe ka fie ki ka sabali. Ni sabali la dolita ito ne. Nga suma ni tlema ni dube kuna ya dube kuna na sekete no do la be na di sekete no du kuna la dube kuna ya ni fio. Ni ga kuma be me mama. Ni ka kuma be na flere. Ni fe ya men. Ni fe ya men. Bora jigiya de kama tifun be mi fauye aya wagi to nyongola ala nije ya gado ye ala nije bebe ni sotiala ala nije ya gado ye bebe ni sotiala bebe do gaye. Ici c'est un Typhoon aka Mali Rap Champion, juste pour vous souhaiter heureux ménage. Jamaro data sa name che maru ne be ewele iti ngapel ta meta ga gardien fana ti songa dunga cha mo ke nyona kana so masa Ne te ga pelta kara ko. Ne ma fina woni ne ga da madia bana. Ha? no me maru yere fene sa Ni ra fonga gardien na ngani na nga kana su ga donga so. ai sa ik ma wo ke maru E me chugodi. me mo si terige de ne ibe nyi nga kunju me na nyeni ke No bu we ma nga fu ne chirike di yesa. Ha?
mais amana ke tugo ko ne ne chebe tugo mna mun ke ere kon baro mo teni ke mo la hein voilà mais ça c'est quoi ça o kama de maru kumene nyinga ni tirige ni maru ne ninke ere de kama parce que ne ba do torole no sitan fe tugo mna ne be ni kuma ke biro kono kuma be ne ni d'abord ya sitan baga ni sitan baga lite ne be ta commissaire muso ka numéro 10 tama ne ni d'abord ere de ga lafia kama pour que o be se ka baga o be ni ko ndabla tugo mna wa mais ma nyinga ne fama e baga nu ko nge non mais ko non buba ne e nyogon cha mana gele tugo hein ne e nyogon ti e mun ke sisa ngata ne abuko yene ni muso de bla nyogona non ere mane fam non ne famu ere mane fam ne e ku ne fam c'est munjume na ne ma fo parce que ne ayi ikunlo ko ka chama toro i charger le no ne ere ben sigi ki laje bureau kono ne ba no che ntirige degule no bon ere solution mi ça pour que mi se ka sitam baga akasega ni ko ndabla wa na buwa ne kuma ne kuma fe nge e ka chi dobe ne bulu so kono ngome na dima ne o fiero e ba do emu ya o sitan war mu ne mare sitan 100,000 mu ne ma ori be ne bulu ne kuma do dima mais ko kele ni e wole ke wole ni e ku ne ga pelta so ni ku ya to garien mais ne be ga pelta mu la buwa e mu ne be ga pelta mu ga pelta mu la e terigate ne ne e nyogon ti amana gele ya tugo buwa e ma ibaro fem yere en toro yere mais tugo di bisa na téléphone ta tugo di katira numéro ta ko to di sita ma ça c'est quoi ça non buwa non mo ro fa ko non tif echebe echebe to bagala mo fale no anyeshima je ta foto to yake te mo foi ça ne m'a fait la mon fini la quoi ya faut moi nous d'aller ina la ti pa non mais après il faut me déplacer quand il camare ya do fo yon gachi c'est non yeto asi ali ko fa mo ko fa ça to la ne m'a fait la mon ko no wachete ya fo ka ko bingele ya nya ko blani fu ko ndi bane be champion madana wallahi tene afira sa kaja mo ko ko jiri te mana ko ni maro ni ko na flisu ni so ite sira yo ne era matuno ta kaja ko mo bede ira man ngati hakki be ne tambe ngache hier ba don haka ko kira to ne la furka bo nda sira ne te mo na ne bala to na kaja ko ni ai oni tegri wala ni moni nada mu banan fe mais justement c'est moi donc ni fani bon non fa ko do do fani to la bata ku to ro ma se suno ina ra che ma so ba bara ni ko che ni si ya ni ko e ka ne fam sa ni ne ku ya dabo o de kama ne ni moro mundu ere ba do commissaire muso wa ni moro de ire ya klikan yi so ro la ko ne be ka sitam baga de suno mo min bla meta ko commissaire muso wa ni moro da ma o tuma muso were ka ni moro ke ku amaru ne ba do mene buba mais ba do fem mene sitan non sitan fleni sitan mene toroli mke na fara ko numéro fene kala ta do mango mais abdala ha amana ke to no ma ta numéro re di ko wallahi no abisega ke abisega ke filen so ro la parce que teria kono iba amena nyogon kan te binan demzen na ma fuka na ga me para ge nyogon awa donc fente ne la e ke mundo fente re la ne ke mundo donc ne adabo kama ne ay comme e charger le no ensuite e ga contrat ko nu mesina ngana ni mele ni ko nare ni adabo kama doron ka baga ni aka ni ko nu ere dabla pour que e be lafia tuko nan teriye e re be ne don ça vraiment ni boni ni ade de dabali ay sanga ni dabali non vraiment même fina buba ikana sigi nyona wala non ni nyona wala te sa teriye parce que chere la ni kena be décourager ka ko la ko non ni no kena fara ku kan ko suko ken la mo re ka ken la ni suko fam mais na fara kan ko suko ken ay kon ma do nete so ma sa ibn don sa mo ko teriye be se ka ko do glan yi ka sora mo ba kala ma ne ku en ta da bo di kama wa sunu ibaro ni ngoni ni garama dia re de pani no vraiment che la tere adam ne andem zenu fosi sa non mais otala vraiment be kana sigi nyona wala ka ni en pani tirge en pani ame nyogon soro biro la y a pas de problème non ni en pani y a pas de problème OK donc ama kete tirge voilà ama kete donc ambe merci voilà non yem fama jaran yere non on ensemble voilà OK oui madame Po voilà donc ambe vraiment ni kaja ko yere mani wakati na clean ba clean ni to kanan fosa ne wai te makinya clean yere ma wai ne evita o fi ko ni kala enne ko te wula ay ne wuli ko ni kala ja donc
Ai pe makane kene kamba. Ah, o te kaya. Ata to wadi. Na ku ka ne ga ne fa ko. Ka fɔ ni ko ta ŋaniya juguyara la k'i sɛgɛrɛ non c'est pas ça ni y'a kɛ de parce que bamuso ko don ka hakili lafiya dɔɔni a kana ko ta k'a da nin kan cogo dɔ la quoi ka ja e de bɛ ko in e y'a bɛɛ kɛra ɲɛna franchement ne yɛrɛ kɛra i n'a fɔ fatɔ i n'a fɔ lakalakatɔ ye ɲɛna a tun ka di n ka ne faamu i juguya tɛ ne kɔnɔ dɛ i ŋaniya ko yɛrɛ tɛ ka ja n'i kɔni bɛ yafa ne ma yɛrɛ franchement juguya kisɛ kelen tɛ ne kɔnɔ. Mana wuli si kama dɛ kada e b'a dɔn ko in yɛrɛ bɛ daminɛ e ɲɛna fa ko don kana jigin ne yɛrɛ kɛra i n'a fɔ fatɔ e ɲɛna juguya tɛ ne kɔnɔ dɛ foyi tɛ ne kɔnɔ walayi a kun ka di ne ye ka ne faamu. Ok, ni ye min fɔ baasi t'a la ne y'i faamu. N ye n faamu a bɛ diya ye. Awɔ n y'i faamu. Kaja a y'a fɔ cogo min na Kaja bɔra ka min fɔ walayi Kaja i b'a dɔn Kaja an lamɛn sa Kaja. Fara mɔgɔ la mɔgɔ min t'i fɛ ko la sa an bɛ sɔn ma jarabi an bɛ sɔn ma an bɛ wulafɛ siri an bɛ sɔn ma an bɛ wulafɛ jarabi an bɛ sɔn ma an bɛ wulafɛ jarabi an bɛ sɔn ma. Allô? Allô? Oui, allô, là, ça va? Typhoon, Oui? ça ne va pas. Ko jumɛn? Mes parents ne ne gɛn u ye ne gɛn san ka bɔ du kɔnɔ. Ko ne kɔnɔma don. N'a k'e kɔnɔma don wa? Jɔn ye kɔnɔ da e la? I ka papu tɔgɔ ya? Ayi papu ta tɛ o. I papu fɛnɛ tɛ? Ne taara o fɛ o ko ko a ta tɛ den ye. Attends, ko den fa bannen don ka jɔ ni den. Ah bon? K'ale den tɛ? Mais ko cɛ in fɛnɛ n'i ka papu tɛ kelen ye. Et moi je crois que n'i ye kɔnɔ ta kɔnɔ kɔni den kɔni ye hɛrɛ de ye o. Ko komi ne ye n ba e la ko ne yɛrɛ de taara ka tigɛ e yira ko n bɛ furu ma nka ko ne ye n ba e la ko ka taga kɛ panapana ye donc o la sisan nɔ ko ne ka n ta yɔrɔ ɲini. Ok, d'accord, ça y est, pas dormir, parce que dès qu'on t'a, moi je dois. Aller dans une réunion très importante. Donc, à fond, il m'a coupé du maintenant exactement. Il fait un mouniquet. Aïssa, nous me l'avons pas dit, nous me l'avons dit, il y a pas mal. Il y a une jota là, nous me faisons un signal. Ne b'i deli sa walayi Typhoon ne bɛ dɔrɔn de fɛ. Fili de ye ne sɔrɔ ne bɛ ka mun kɛ ne kun t'a kalama. Typhoon sabali sa ne sigilen filɛ nin kɛnɛma tɔɔrɔ foyi de tɛ ne la. Ka sɔn e ka segin ka na ne fɛ yen nɔ ka na ni worow ye pour que an ka furu ɲɔgɔn non la o kɔni o taara ka dange sa ne bɛ yɔrɔ min na sisan non franchement i ka di ne ye mais ne bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ ne voilà je suis sur un chemin ne ni dɔ ye ɲɔgɔn dɔn o fana bɛ bɔ so de voilà ne ka kow sigi sen kan pour que n k'ale furu donc n tɛ fɛ ka n sen ɲagami foyi la quoi. Typhoon ni deli sa kɛ ala ye. Kasi wa ko ne ye jigi tigɛ wa là sabali s'il te plaît moi je suis occupé yama kana wele ni kɔfɛ bilen d'accord tigi den fa nɔfɛ a ka ɲɛnamaya dilan ne tɛ fɛ k'i don ko la fɔlɔ i ye ne nɛgɛ ka na tugu nɔfɛ kɔfɛ i tilala k'i jɔ ko ne y'i jagoya k'i furu donc actuellement je veux pas de problème d'accord. Kana téléphone tigɛ sa. Quoi? Ko n bɛ ka mun kɛ ne kun t'a kalama. Ko ka yafa i ma ka ɲinɛ o kɔ an ka ɲinɛ o bɛɛ kɔ la i b'a kalama min da ci wɛrɛ bɛ ne la quoi kan bɛɛ. Kana téléphone tigɛ Typhoon allo
Les gens, ils ont d'autres à faire et vous entourez les gens pour des difficultés. Basa. Kanta nga demsena fe. Kanta pana ni jalunku ya fe. Ni nga mbanja nyekela. Jeni keran fe abe depansi kenya yin tonda bela. Ama mina ni fly. Kabo no fe. Nga tage polon. Sisa papu mago mayene na sabla denta lite. Mu yere fe ne den soro ni ko ka lita tindi. Ni masaudi na kana ni flike na ma. Chere la musumanu. Cheru musagi diga surunga. Angka ngajatim nere. Emaro ne be dinge kono bi. Emaro ne be ala. Ebe divila we. Nene klan inde ngulul la oro ngande na lu. Nene blale nere tar barela. Nene ka jena tiga dole bogorela. Musere ka traitement jaere. Afu nene fina ka traiti temele. Wallahi na farahi ka tu. Ni mato, na tu ni bore kile mache. Ore garani teti. Jarabi, ambe soma.